Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la namara shikolo mbawe. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la saraka jugu bomuri. Tinya wili la fala kachideme. Nebo tinya wili la dabali jugu kemuri. Tinya wili la fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدي يشرف لا فلبو أمبي أو بلا جلي فوكا ولين من دون فلبا منو بملكنا أني ملكوكا بي أمبي جويلا مرالا كرن كريانا دولا دوغو ميمي وليكو نفرا. الحمد لله رب العالمين. نفرا كوكو بي الله تعالى فوكا ولين من دون ni so soroli so minga boka time so to bela jileka nui Allah ta'ala ka so bay namba wele ko misri mbadew nufuraka ka damne joyla dugu fugata se fana dugu mara doni ba fefe be bela jile nywan soro keneka fugata se joyla yere fama ma nui joyla dibite nui Muhammadu Magasuba anaka delegation bela jile me keneka ka fara Sheikh El Haji Mustafa Sanugo ale minga bara kele ni ka fara aka ni bara ina badiu anyi min soro kenenka nini au anga janga anyemada ofe inshallah. التكبير التكبير الله أكبر التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر التكبير الله أكبر التكبير الله ثم التكبير الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. القيامة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وأخرج البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، فكان صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. وإن رجلا سأله صلى الله عليه وسلم فأعطاه غنما بين جبلين، فأتى الرجل قومه فقال: يا قوم أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. رواه مسلم. أيها المسلمون، آيات من كتاب الله تعالى نادى الله فيها عباده المؤمنين وأمرهم بالإنفاق في سبيله ليدخروا ثواب ذلك عنده وليبادروا إلى ذلك في هذه الحياة من قبل أن يأتي يوم وهو يوم القيامة لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. واعلموا عباد الله أن الله تعالى ابتلاكم بهذا المال، فمن استعان به على طاعة الله وأنفقه في سبيل الخيرات كان سببا موصلا له إلى رضوان الله والفوز بالجنة. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ومن استعان بماله على معصية الله وأنفقه في تحصيل شهواته المحرمة واشتغل به عن طاعة الله كان سببا في غضب الله عليه واستحقاقه العقاب الأليم. قال تعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. أيها المسلمون، اعلموا والله إن الصدقات تستر العورات وتفرج الكربات وتدفع الشدائد عن عباد الله المؤمنين والمؤمنات، فكم من صدقة دفعت عن صاحبها أبوابا من البلايا لا يعلمها إلا الله، وكم من صدقة رحم الله بها معذبا وفرج بها عن المهموم الهموم والكروب. أيها المؤمنون، اعلموا أنه إذا عظمت على الإنسان ذنوبه وكثرت منه خطاياه وعيوبه فما عليه إلا أن يكثر من الصدقات رجاء أن يفرج الله عنه بالمغفرة والتستر عليه. لذا يقول الإمام الشافعي رحمه الله: إن لله عبادا فطنا تركوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنة جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. عباد الله، ومن أحسن وأفضل سبل الإنفاق بناء المساجد. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
من بنى لله مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة، وفي رواية بنى الله له في الجنة مثله، متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما نشره، وولدا صالحا تركه، أو مصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله على عمارة المساجد. فهنيئا لمن عمر بيتا لله يبتغي بذلك وجه الله، وهنيئا لمن ساهم في بناء المساجد ولو بالقليل، وهنيئا لمن كان عن عمارها وهنيئا لمن كان من عمارها بالصلاة والذكر وقراءة القرآن لا ترى قلوبهم إلا معلقة بها، أولئك في ذل الله يوم لا ذل إلا ذله. عباد الله، ولنا في صحابة رسول الله المثل العليا في الإنفاق في سبيل الخير. قال صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي ولو أن أحدكم الله الله في أصحابي ولو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. عباد الله، ماذا خسر سيدنا أبو بكر حين أنفق ماله في سبيل الله؟ وماذا خسر ذو النورين عثمان الذي جهز جيش عسرة؟ وماذا خسر عمر الفاروق حين انفق نصف ماله في سبيل الله؟ والله ما خسر واحد منهم أبدا، بل اشتروا بأموالهم جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. جعلني الله وإياكم منهم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. عباد الله، إن ربكم سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه وسناه بملائكته، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارحم ضعفنا وتولنا أمورنا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع غضبك ومقتك عنا وعن سائر المسلمين. عباد الله، إننا إذ نفتتح هذا المسجد لا ننسى أن ندعو دعاء خالصا لأسرة الحموي الممول لهذا المسجد. تقبل الله منهم صدقاتهم، وفرج الله عنهم همومهم، ووسع الله عليهم في الدنيا والآخرة، وبارك الله لهم في أموالهم وذرياتهم، وجعل الله هذه الصدقة سببا في نماء أموالهم، وأمد الله لهم في أعمارهم، وغفر الله لهم ولآبائهم، إنه نعم المولى ونعم النصير. عباد الله، بينما ندعو لهذه الأسرة لا ننسى كذلك أن ندعو لمنظمة بايس بروجكت الوسيط الخير، وعلى رأسها أخونا الفاضل فهيم عارف. اللهم انصرهم ووفقهم لما تحبه وترضاه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر قريب وبشر المؤمنين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر maraba te damo la ni ala te ala setigi jeni la hara setigi warta ni ala te arma de la kizina la kuna ya ala ko ka furo fo ala ko ni mi ala ko mo mi ni ala ko ke yi dangun ke ni ala ko to yi dangun to yi o kuma hene bulu mo a ci de go ta ko ci an mo na ame mi maka me no muhammadu we sallallahu alaihi wasallam o kuma femer telefe barka dako mɔgɔ min sera k'a yɛrɛ se yan ka sanze kɛ ala mobili kɔnɔ ka sanze kɛ moto kɔnɔ ka yan sɔrɔ a foli b'olu ye o bɛɛ lajɛlen ye o tuma n'an bɔra yen o tuma mɔgɔ minnu fana ye n'olu ye nafolo bɔ n'o ye Jarasuba ani Mamadu Jarasuba ani Abdulayi Sangare olu ye nafolo mobili bulan bolo ka nɛmɛ ni mobili ye n'o bɔra yen an bɛ sakolakaw barika da ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn ko ɲɔ ɲuman a fɔ ko n sababu ɲuman o tuma olu de donna anw ni Alimusufa cɛ inshallahu o sen ni sen tɛ kɛ kelen ye o tuma a ye layidu minɛ ni an ye kalanbisigi di an ma Musufa kɔni ne bɛ a fo k'a barika da a ye so jɔ anw ye misiri o tuma min ye anw ma sisan a kɔni ye misiri batoli ye an kɔni maa ɲini fɔra ka cɛman n'a musoman fɛ an ka misiri na bato misiri ye ala ka so ye misiri ye ala bato yɔrɔ ye ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ala ɲini a ɲini cogo yɛrɛ rɔ misiri kɛ i ka so ye o tuma ne kɔni bɛ bɔ kuma dɔ sisan ka foli se Alimusufa ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم الله تعالى تنيك الله تعالى بركة الله تعالى دار مساي دار مسافرتين الله تعالى مرام مساي مرام مسافرتين الله تعالى دي غرجة مساي غرجة مسافرتين الله تعالى نبى فولي كأنه فرقة تياني مسول أبلا جلنا كفولي كأنه مقام براو كسو كنا كوبنا أنغام مصر دايلا لا أم فولي كوبلا جلنا أم الله تعالى تنيك الله تعالى بركة نيجي كونو سجاتا مكاكا فيا na daji ma fa ni ba che wala me ala hutala tan ne ko me sama bela jele fo mun na ala ku nyuma sigi here la badela ka se suka so ka u ka so kono ka here badela ne ba yini fe sama bela jele fe ambe ka se ka ala bato ko nyuma kishiro parce que ala hutala aunda kaum bla kana jen kono auntina foike nama amina nyini ya la hara nyini ya se kasro ka ta do aljina kono nena ma nyini anta soro ma ne be foli ke shama bela jelena ala ka bela sar jele sar ke aljina islama jama abe haketo ne tay foli ka ala barkada ma ala barkada bi don sira nubra ka misri soro we la nyini ke donc mun kon la ame Mustafa ne se ka fen chama fo parce que an jena fen chama ma bi ikura ke
a terikɛ b'a dɔn ne bɛ yan n fana bɛ ci fɔ a terikɛ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni Ala sɔnna ma i ye min kɛ nin ye min fɔra jamana kɔnɔ a ka ca i b'a kɛ i yɛrɛ ye i b'a kɛ Ala de ye Ala de b'i sara Ala k'i sara ka foli lase Nufurakaw ma Nufurakaw sɔnna ka don da kelen fɛ ka nin baara de kɛ n b'aw fo o la sinon i b'a ta ka di caman ma i bɛ nimisa a dila o ma a caman bɛ yen a bɛ ɲini ka d'u ma mais i bɛ nimisa la parce que hali minnu bɛna fɔ bi k'a fɔ a ka farikolo baara kɛ t'u bɛ dugu kɔnɔ u bɛ ka dugudenw muruti ko non min ye a kɛ a y'a wari di de u b'a fɛ ka wari dun ko k'an bila baara la a ye sabali a ye sabali jamana nin n'i y'a ye an bɛ dugawubaw kɛ an bɛ ka fɛnw kɛ a tɛ ɲa min na nin ye o ye an bɛ k'a cɛ an ŋɔniyaw man ɲi n b'a ɲini fɛ an ŋɔniyaw ka ɲi kalamaba de bɛ yan bi caman bɛ yan bi i Seku Buran ye bi n b'a fo n kɔrɔkɛ don a bɛ minɛ cogo min na ne b'a dɔn a n'a dɔgɔninw a ma se ka taa banko mais a y'a dɔgɔnin bila ka taa banko an taara o misiri dayɛlɛ a kɛra cogo min na Ala de b'a dɔn donc ni nin kɛra nin kɛnɛ kan bi n b'a ɲini Nufurakaw fɛ a ye ɲɔgɔn minɛ nin kɛra cogo min na n balakaw ye nin kɛ cogo min na denmisɛnninw ye nin kɛ cogo min na maakɔrɔw a ye jɛ a ye nin kɛ misiri jɔra projet ye so dɔ jɔ a ye sirako dɔ kɛra ko de bɛ dugu kɔnɔ min nin tɛ kelen ye a tɛ ɲɔgɔn minɛ a ye Ala lajɛ a ye fɛn bɛɛ bila minnu bɛ yen n'u tɛ bɛn n'u fɛnnen don a ye bɛn a ye bɛn ko dɔ bɛ k'i la i bɛ sabali de i b'a fɔ ko Ala de b'a kɛ min ye alimami ye bi a t'a dɔn ko bidon bɛ zika bɛ kɛ alimami ye Burulayi Ala ye bi lase donc n'i kɛra alimami i k'a bila i kunna ko mɔgɔ b'i kɔfɛ i k'a bila i kunna k'a fɔ e dusukun fɔlɔ de kan ka ɲa i k'a bila i kunna k'a fɔ ko i kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i bɛ seli minɛ mɔgɔw ye Ala bɛ se ka seli minɛ cogo min na n b'o ɲini i fɛ misiri ɲuman nin jɔlen don Nufurakaw a y'a bato ka misiri jɔ ka bila ten k'a fɔ ko n ta t'a tɔ la n bɛ taa n ka foro la ka fɛn bɛɛ kɛ o ko wɛrɛ ye e min b'a bato ne nana misiri kɔnɔ i ŋɔniya ɲa dɔɔni i ŋɔniya in na a ye fɛn bɛɛ dabila politique ko fɛn wɛrɛw a bɛɛ bɛ ban Ala ta de bɛ laban a y'o lajɛ donc n'o bɛ lajɛ a kana a ka dɔnniyaw fara a kana a ka fɛn wɛrɛw fara misiri min jɔra cogo min na a ye bɛn fɛn wɛrɛ la a k'a ka fɛnw dilan ten ne b'o ɲini aw fɛ ne ta ye foli ye ka maire fo maire bɛ yan Nkaradugu maire bɛ yan Kɛmɛkafo maire bɛ yan je crois que an bɛɛ sigida mɔgɔ ye an bɛɛ ye kelen ye u kan ka fo nin kɛnɛ kan vraiment k'a ɲini u fɛ u k'u janto u ka maradenw na taabolo la u ka lamɛnni kɛ an b'a ladeli o la donc Musafu i ni misiri caman jɔ fɛn kɔnɔ Ala de b'i sara ne kɔni ta ye foli ye ka Ala tanto Ala ye bi don de se an kɛnɛya la donc k'a ɲini Nufurakaw fɛ minnu bɛ yen bi n'olu fana ta ye Burulayi ko ye k'a ye fɛn dɔ k'u la u ka yafa Burulayi ma u kana misiri la u k'a fɔ bi k'u tɛna misiri la Burulayi ye u tɛna misiri la alimami ye u bɛna misiri la Ala ye Ala kosɔn a ye sabali an ka jɔ ɲɛmɔgɔ caman bɛ yan walahi n bɛ nin fɔ ɲɛmɔgɔ caman bɛ yan u taara Magan an bɛ taa a kunkolo da alikaba la n'i b'a sɔrɔ yɔrɔ la i bɛ dɔ nɔni a ɲɔnitɔ e bɛ ka min ɲɔni n'o rabu ye a b'a fɔ k'i ka yafa ale ma a ye sabali sa o b'a fɔ k'i ka yafa ale ma munna anw tɛ yafa munna anw tɛ kɛ kelen ye munna anw tɛ Ala dɔn k'a fɔ ko a b'a d'i ma bi sini a b'a gosi la masa Ala ale b'o kɛ a bɛ fanga d'i ma bi sini a b'a gosi la n'i ko k'i ɲɛ ta dɔ to kɛnɛ kan Ala b'a yira la k'ale de y'a bila ye a ye sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka misiri labato an ka bato ni an ye ŋɔniya ɲuman ye n'o kɛra Ala bɛ se k'an dɛmɛ an ka ko tɔw la Ala ka ɲaga d'a ma Ala ka sini kɛnɛ d'a ma Ala ka dugu kɔrɔta Ala ka commune kɔrɔta Ala ka Joyila région 12 Ala m'a ta ka ɲɛfɛ Ala k'a ta ɲɛfɛ Ala ka silamɛw kafo Ala k'o kafo Ala ka bɛn don Ala ka jamana suma merci. الحمد لله رب العالمين القائل في قرآنه الكريم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلى الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين والصلاة والسلام على القائل سبع يجري أجرهن في قبره من علم علما أو أجرى نحرا أو حفر بئرا أو غرس نخلا أو بنى مسجدا أو ورث مصحفا أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته أخرجه البزار. سيادة الحضور
من العلماء والأئمة وممثلي منظمة قايس بروجيت. أيها الإخوة الكرام من الداخل والخارج، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إننا في يوم تاريخي وأمام عمل مرضي يتجسد فيه الإيمان والتضحية والتقوى والوحدة الحقيقية، ألا فهو إخراج وإظهار هذا الجامع على هذا الشكل المعماري الجميل. إننا نوجه شكرنا على نهاية إلى هذه المنظمة التي قدمت لنا هذه الخدمة الخيرية وعلى نشاطاتها الخيرية الأخرى في الآفاق، ونشكر كل من ساهم في الداخل والخارج بأي نوع من أنواع الدعم لإنجاح هذه المهمة الكبرى. أيها المسلمون، قوتنا في وحدتنا، فهي توصلنا إلى الغاية القصوى، وبدونها لا تقوم لنا قائمة في الحياتين. لقد فزتم بمسجد نموذجي فاشكروا الله عليه، وهو المحافظة عليه وخدمته كما تخدمون بيوتكم. أوتوا لهذا البيت قدره بأن تراعوه بالصلاة الجماعة، لهذا الحديث: صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته. إلى سيادة الحفل المبارك، إن فتح هذا المسجد الجديد فتح جديد ونعمة كبرى لهذا البلد، فليكن زيادة لنا في الإيمان ونهضة جديدة لنا لنصرة الدين، ومبادرة لنا إلى الأعمال الصالحة والتمسك بالدين بالنواجذ، ومعطلا لنا بالأخلاق القبيحة، لأن الله لا ينظر إلى صورنا بل ينظر إلى أعمالنا وقلوبنا. لابد أن تكون لنا قلوب مفتوحة نحو الخيرات معمرة بالعلم والإخلاص، حيث يجب على كل مسلم ومسلمة علم ما يسوي به فرض عينه، بحيث لا معنى للعبادة بدون علم. وندوم على تعمير هذا المجد بالدوام لما فيه من الثواب، وأن نزكي قلوبنا بالتوبة وندم الحاد عن تلك الذنوب التي اقترفناها، ونبكي عليها بالدموع ونجبرها بالأعمال الصالحة، ونزكيها بالمجاهدة والمواظبة والمحاسبة والمراقبة. وعلينا أن نفعل التربية الفاضلة في الأهل والنسل، ونرفض الدعة والبطالة والكسل، وأن كرامة الإنسان بالتقوى، فالأعمار قصيرة والديان لا يموت والأعمال محسوبة، فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. فموعدنا سكرة الموت، ومسيرنا إلى التراب، وميقاتنا ساحة القيامة، والميزان بالمرصاد، والصراط ممدود، فريق في الجنة فريق في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يبقى وما أدنى كرو دما فوبا منغانا مي نيم بروجي فو مو يني هربا إنساما كلا كانغا دوني كلاو فو كانغا المامو فو كانغا إلو بفو كادمنا دبتوني ميرولا بيرنا جيرين كنينكا ni here bayna ni here badile ya auma ubma here ni anga njija anga koloshi ni ahake dili anga don ka fo amfanga de banga bena al wahdatu tusni'u al mu'jizat ni mogo ma beati ska fuike ben an kononjeya obisika febeke abi kabako de ke mogo be kabako ya femuna mbe kuma kunda surunya ya ka befu ka bedo kiramandu yana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An sira herela ala kan kile herela ne tɔgɔ ye Musa Ture ka bɔ Ganadugu Ɲena. Ne ye Ganadugu limama pɛdan de bi an b'aw fɛ yan an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɔra i ka so kana, ala ka bɛɛ sara ko ɲuman na, ala ka bɛɛ segi ko ɲuman na, ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi an bɛ aw fɛ yan Bakɔkaw. Kunu an tun bɛ Burukina, kuna sini n'o ye jumajan tɛmɛnen ye an tun bɛ Côte d'Ivoire. Mais Al Mustafa aw ɲɛ b'a la mais aw t'a dɔn. N'i ma mɔgɔ dɔn i b'a fɔ cogo di? He. Donc yan'a ka he fɔ n b'a ɲini an ka ɲɔgɔn dɔn. N'an ye ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ bɛɛ b'o kɔnɔna na. Ni ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔn ka ban hinɛ bɛ na, deli bɛ na, wa dɛmɛ fana bɛ na. Al Mustafa ye jɔn ye?
a fa tɔgɔ ye Imamu Ibrahim. Ale de tun ye Sikaso karamɔgɔba ye. Ale de tun bɛ tafsiri kɛ Sikaso. Sikaso mara bɛɛ lajɛlen ni tun ye Kurana tafsiri ni ma minɛ ale fɛ i b'a fɔ ko dɔ y'i jɛ. Wa o den de tɔgɔ ye Al-Mustaf Sanɔgɔ, o de sigilen Bilakɔrɔ nin ye. A ka baara kɛra ka mɔgɔw kalan diinɛ na, Kurana na, an tagabolo ɲuman na. N'i ko Baba Sanɔgɔ i b'a ye. N'i bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ kalan kɛ. N'i ye kalan kɛ n'i bɛ diɲɛ nɔfɛ i b'a sɔrɔ. N'i ye kalan kɛ n'i bɛ lahara nɔfɛ i b'a sɔrɔ. Al-Mustaf Sanɔgɔ a ye kalan kɛ. Kalan tilalen kɔfɛ a taara Maga, a bɔlen kɔfɛ Maga a nana an fɛ yan. San dɔ la an y'a ta Ala n'a ka danaya kosɔn. Bɛɛ dara la k'a fɔ mɔgɔ tilelen don. N'a ye layidu d'i ma a t'a a faussé. Ni a ye janfa o y'a kinɛ ye. Wa sinji a y'a kanu. Sikasoka bɛɛ y'o dɔn k'a ta dibiteya la. A ye dibiteya kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ. A tora dibiteya de la, Ala nana ni sababu ɲuman ye. A ko ale fa tun ye silamɛw dɛmɛna, ale yɛrɛ bɛna silamɛw dɛmɛ. Ala y'a dɛmɛ, a ye projet ninnu sɔrɔ. A ye ne yɛrɛ ka misiri jɔ ɲɛ na. N'i ko i bɛ kuma a k'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ b'i bolo, dɔ b'i yɛrɛ bolo. Ne ka misiri jɔra ɲɛ na. Ganadugu misiri min jɔra n tɛ se k'a jate ka ban. Wa Mali yɛrɛ kɔnɔ a ye misiri min jɔ an b'a 100 da de la bi. Dɔ b'a 100 kan Mali kɔnɔ. Côte d'Ivoire nin t'o la, Burkina nin t'o la. Ala y'o sira nɔgɔya ma n'a ka ŋaniya n'a ka tilelenya ye. Mɔgɔ caman bɛ yen bi wari dira i ma k'i ka baara kɛ arabuw fɛ walima onjɛw fɛ. Ala ni tilenbaliya nɔfɛ a ma taa ɲɛfɛ. I ka baarakɛɲɔgɔn n'o tigɛra i la o y'i ka garisɛgɛ tiɲɛnen ye. O la an ka baarakɛɲɔgɔnw, Musaw ka baarakɛɲɔgɔnw dara la. Fɛn min ka tile diɲɛ kɔnɔ o ye tilelenya de ye. N'i tilenna Ala b'i dɛmɛ, mɔgɔw b'i dɛmɛ. O la a ka baara tɛ misiri jɔn dɔrɔn ye. A ye kɔlɔn min sen ne fɛ yen Ganadugu o ye 180 ye ka pompe k'a la. Kɔlɔn 180 o de kɛra Ganadugu. Wa Sikaso t'o la, Segu t'o la, wa peut-être yan yɛrɛ dɔ bɛna k'aw fɛ fana t'o la. Wa Bamako yɛrɛ t'o la, Burkina t'o la, Côte d'Ivoire t'o la. O don Ala m'an da k'an kɛ kelen ye dɛ. Ne bɛ min ɲini aw fɛ yankaw an ka dugawu kɛ Al-Mustaf Sanɔgɔ ye. Ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye. Mɔgɔ min don a ɲɔgɔn sɔrɔli ka gɛlɛn. Ni Ala ye nin ɲɔgɔn di silamɛw ma a kan ka waso n'a ye. Silamɛ wallahi tilelenya ka di. Fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛw de bolo. U bɛna misiri jɔ ka tila k'u ka ko imposé a la ka alimami k'a fɔ karisa de bɛ kɛ alimami ye diyagoya ye. N'u ye misiri jɔ dɔrɔn u b'u ka alimami di. Nka bi o t'a la an yɛrɛ de b'an ka misiri jɔ ka taga a bɛ to a bolo yan aw yɛrɛ de b'a ka alimami di. An ka Ala barika da n'o ye. O la Ala ye fonasire de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jama la yan n'i tilela Ala b'i dɛmɛ. Mais n'i jɛngɛnna dɔrɔn i b'a k'i yɛrɛ de la. Al-Mustaf Sanɔgɔ danaya mɔgɔ don. A tɛ nkalon tigɛ. Wa hinɛ a bɛ hinɛ balimaya la. N'i ye balimaya siri Ala b'i siri. N'i ye balimaya tugu wallahi Ala b'i tugu. Mais n'i ye balimaya tigɛ Ala b'i tigɛ. O la ne bɛ min ɲini aw fɛ n tɛ kuma jɛnya. Ni ko n bɛ kuma jɛnya bi an bɛ mɛn kuma na yan bi. N bɛ min ɲini aw fɛ o ye dugawu de ye. A k'a kɛ an ni Al-Mustaf Sanɔgɔ ye. An b'a ka député an b'a fo. A ye kuma min fɔ o ye bɛn kuma de ye. Wallahi n'a bɛnna a bɛ Ala bolo a tɛ ban a bɛna d'aw ma. Halisa Ala ka a jidi. Ala ka na ni fɛn wɛrɛ ye jamana nin kan min ka bon ni ye. Ala k'an bɛn kelen ma. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An filɛ misiri min kɔnɔ an bɛɛ ko Ala ka so don. Ni a danna o ma o ye misiri ko bɛɛ ye. An bɛ Ala deli Ala ka misiri nin to Ala ka soyara. Ala kana fɔngɔɲɔgɔnyaw
ani dimo ani farafaralo ala k'an kisi ka bɔ o ma misiriw kɔnɔ ala k'an bɛn kelen ma ala ka barika don ala ka so ɲinigu na o kɔfɛ bade alisilamaw n sɔn dalen bɛ kojugu ka da kan mun na ala ko anw ma kɔrɔnan kɔnɔ rabbi la tadarni fardan wa anta khayru alwarithin o kɔrɔ ye jumɛn ye ala ka jɔn ɲuman ani ala ka kira dɔ lo a ye si jan sɔrɔ a ma den sɔrɔ a hamina kɔkora n'o de ye mɔgɔ min na a tiɲɛ ta a kɔfɛ n'ale ma kɛ ye don min na o kuma bi anw nimisi wasala an dusu sumana et puis encore an jigi fana tugura den min ka fodoba yɛlɛ sisan n'u ka lɔfila kɛ ni anw ye anw yɛrɛ den don anw yɛrɛ den don bi hali ni anw tɛ yen bi diɲɛ na an jigi fara an dusu sumana o kama an bɛ silamɛw an b'a deli aw fɛ hali bi a ka dugawu kɛ an dennugu ye sabati la ani lɔnni ka jidi la ani kandaya la ka tila k'a fɔ den ɲɛnɛ kungoba le dora a bolo bi ka d'a kan mɔgɔ ne jɔra jamakulu ɲɛfɛ ka ala t'a fɔ o ɲɛnɛ donc jama bɛɛ ɲɛ bɛ jɔ e la o kuma a ka hakili to a yɛrɛ la an kɔni b'a ji k'a fɔ an ye cɛntara sɔrɔ an kɔfɛ o kuma ala ka barika don den ninnu na ani silamɛ bɛɛ ka denw ala ka barika don aw bɛɛ la an bɛ foli di an ka seku ba ma ibrahim kulubali an bɛ foli di a ma ani seku fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ min an tɛ min dɔn an bɛ foli da bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ baraka la o ka yɛrɛmajigi an'o ka ɲɔgɔn bonya ni o bonya an bɛ a fali fali ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa a bɛ ɲɛ donc ani an ka seku ka bɔ ferkese dugu n'o ye watara ye ale fana bɛ ni anw ye misiri kɔnɔ yan ale yɛrɛ sirannabaga don et puis encore mɔgɔ min don yɛrɛmajigi o dan ye a ta ye an bɛ foli di a ma a ka déplacement na ka na anw sɔrɔ fo mali la yan fo dugu in na yan yarabi a nana hɛrɛ min na ala k'a segin o hɛrɛ kelen kɔnɔna na ka tila ka foli di an ka honorable ma n'o ye jarakɛ ye a bɔra ka kuma min fɔ kuma denw tɛ kuma nafamaw don kuma barakamaw don aw ka janto kuma in nugu na a kana to kuma bɛɛ ye kɛ fɔ ka tɛmɛ ten n'an wulila an bɛ ɲinɛ a kɔ a kana to an ye kɛ ten kuma kuma n'a fɔra ni kuma barikaman don aw k'a minɛ a ka baara kɛ a ye nafa bɛ o la quoi n'o tɛ hali ni anw sira ka kuma mana ja cogo o cogo n'an tɛ k'a minɛ ka baara kɛ a ye a bɛ kɛ haba ani mansura de ala m'an kisira ka bɔ o ma o kuma an ka foli bɛ an ka honorable ye ani an ka foli bɛ monsieur le maire ye o minnu sɔnna ka o ka baaraw bila bi ka na sigi ni anw ye a ɲɔgɔn man ca an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ baara kɛ gouvernement baarakɛla nugu olu ka ayiwa tan tɛ o bolo mais min bɛ sɔn ka na sigi ni aw ye ka aw lamɛn fo ka taa aw wuli vraiment an kan ka foli di o ma ani barika la ani waleɲuman dɔn ani imam fɛn min bɛ yan ani karamɔgɔ minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka na foli laban an ka télévision so minnu bɛ yan ni o fɔlɔ o ye sɛrifula ye an bɛ foli di sɛrifula mɔgɔw ma ani barika la ani waleɲuman dɔn sɛrifula mɔgɔ nugu o tɛ sɛgɛ wa o tɛ ɲina o bɛ ni anw ye kɛnɛ bɛɛ kan an bɔra burukina sisan an bɔra côte d'ivoire yɔrɔ yɔrɔ n'an y'o wele an bɛ taa nin yɔrɔ in na i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ka se a yɔrɔ la donc o y'o ka courage min bɛ o la ani ka fara baara yɛrɛ ɲɛlɔn kan bɛɛ lajɛlen b'o ka image ye a cɛ ka ɲi a warawaralen bɛ ka se degré min na ala dɔrɔn pe de b'a la o la an b'o foli di serifula jabarani mɔgɔw ma ani k'o barakala k'a fɔ ala k'o sara ala ka o bolo mɛn baara in na ala ka radio so ni ala ma kɛra jamana nafama ye sabu a dɔw bɛ yen jamana ka nafa tɛ o la an ka hɛrɛ tɛ o la olu kɔni dayɛlɛlen bɛ ten dɔrɔn ka tiɲɛni dɔrɔn cari jamana kɔnɔ mais sɛrifula tɛ ten nɔ o cogoya la o foli an'o barakala an b'o di sɛrifula ma an'o ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'o foli di o ma dante foli min na. bismillahir rahmanir rahim
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي ألتنو كألا بركة alami yan sungani kan kerengere ka danfɛnw cɛla ni bonyaw ni hɛrɛw caman ye dande min na ka ala tanu k'a barikada kuma min n'a sɔnna k'an fara ɲɔgɔn kan bi a ka so barikama in kɔnɔ nin jama hɛrɛma in cɛla nin ye kunna wolo ye nin ye kunnandiya ye maa dɔw ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ka taa ɲɛfɛ silamɛya ka se ka yiriwa n'u ka nafolow ye n'u hakililaw ye n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya ye o bɛ ala tanu kun bɔ ala bi an sɔmi kuranɛ kɔnɔ lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun silamɛw an mako bi hɛrɛ min ni ɲumanya min sarala alahu taala bolo o tɛna sɔrɔ fiyewu fo a yɛrɛw ka ɲɛ maa dɔ de ma alahu taala jati kama ka fɛrɛ di alahu taala ma ala yɛrɛ jati kama o kama an mako bi cogo min na alahu taala bolo bɛ se ka sɔrɔ o kuma maa minnu ka hami kɛra nin ɲɔgɔnna baara siya ye u kan ka fo k'u barikada sango sango min bɛ ɲɛmaaya la mali kɔnɔ yan bi n'o ye sheikh mustafa sanogo ye ala ye kira da ka sɔngadi kiraw cɛla a ye tɔgɔmaw caman sɔrɔ mustafa kɔrɔ ye ko maa sɔngandiyalen an y'a sɔrɔ mustafa a tɔgɔ ma da gansan bangebaa hakilitigi dɔ ye den hakilitigi dɔ sɔrɔ k'a tɔgɔ da hakilitigi baw la hakilitigi la n'o ye muhamadu alayhi salam k'a tɔgɔ dɔ ko mustafa mustafa tiɲɛ na ala ye a sɔngandi maliyɛnw cɛla ala ye a sɔngandi maliyɛnw cɛla k'a fɔ dɔnnibaaw dɔ ka taa maliyɛn bɛɛ kan o tɛ k'a fɔ a ka fisa maliyɛn bɛɛ o tɛ nka ala ye kalifa min k'a ma a kalifa bɛɛ tɛ se a kɔrɔ kabakolo tɛ se kalifa kɔrɔ dugukolo tɛ se kalifa kɔrɔ nin bɛɛ ko an tɛ se kalifa kɔrɔ kulu n'a girinya diɲɛ bi lama dugukolo de tun bɛ lama nka ala ye kulu bama dugukolo sanfɛ mɔsɔ dugukolo kana se ka lama nka dugukolo n'a girinya a ko k'ale tɛ se kalifa kɔrɔ mustafa kalifa min kɛra a ma a sera a kɔrɔ alhamdulilahi rabbil alamin e ka jama hakɛ in filɛ nin si nana dumunikɛ la dɛ k'a fɔ ko sogo bɛna fa ya bi dumuni caman bɛ sɔrɔ a bi ninnu nakun t'o ye dɛ nin bɛɛ na mɛ ala jati de kama i b'a dɔn nin ye koba ye nin ɲɔgɔnna jama ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ɲɔgɔnna dugu la alhamdulilahi rabbil alamin dafe jamana caman maa bi yan bi an ka dibite bi yan n'o ye jarasuba ye a y'a ka baaraw bila ka boli ka na an ka alimamibaw bi yan karamɔgɔbaw bi yan u y'u ka baaraw bila yɔrɔ jan na ka na alhamdulilahi an bɛ bɛɛ fo ka bɛ waleɲuman dɔn ka bɛ barikada ka kuma ni sheikh ibrahim minɛ ye sheikh ibrahim a ka foli lase mustafa ma ka lase jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen ma ka se nɔfurakaw ma ka hakilila min d'u ma ani ladilikan min d'u ma o de ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn kanu a ye bɛn kelen ma bolofara ko bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw ka kow tiɲɛ a ye to ala kɔ a ka ala minɛ n'a ye ala minɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o kuma an b'a ɲini alahu taala fɛ nɔfura ala k'a jidi ala k'a jiri ni dɔnni ye ala k'a jidi k'a jiri ni silamɛya ala k'a kɛ ten ala k'a hɛrɛw caya min bɛ kɛ ka kuma lase sheikh ibrahim nɔna a nɛngun n'o ye el hasan kulibali o de ye kuma kan lase ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وعنهم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحابته وزوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين قال تعالى في كتابه العزيز ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أولئك الذين يعبدون الله وحده لا شريك له ولا يشركون به أحدا
komi ko tɛ kɛ kundan n'o tɛ ne tun b'a fɔ wallahi juru dɔ bɛ nufurakaw ni ala cɛ juru dɔ o bɛ nufurakaw ni ala cɛ ala dun ko inna la nudiu ajra al muhsinin ɲumankɛla ka sara ale t'a perdre ne tun b'a fɔ a bɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ yan n'u fɔra dugu kɔnɔ yan cɛkɔrɔba ɲuman don u ka dɔn tɛ bi ye u taara u bɛ ala ka nɛɛma na ye musokɔrɔba ɲuman dɔw tun bɛ yan minnu ni u ma u furucɛw sɔsɔ ka ye ala jɛnɛw ma u ko jɛra ala ye o cɛkɔrɔba ɲuman n'u kosɔn ala dun ko k'ale tɛ ɲumankɛla ka sara tiɲɛ ɲɛdimi fura bɛ dɔw bolo kɔdimi fura t'u bolo ne tun bɛna n yɛrɛ ɲininka kɔri ni cɛkɔrɔba ɲuman minnu y'o yɛrɛ di ala ma nufura kɔnɔ yan kɔri musokɔrɔba ɲuman minnu y'o yɛrɛ di ala ma nufura kɔnɔ yan est ce que ala m'olu sara dɔ de garidi ka n'a di nufura ma bi wallahi a kan ka k'o de n'o tɛ misiri jɔyɔrɔ daɲa tɛ misiri jɔyɔrɔ daɲa tɛ fiyewu nufura cɛkɔrɔbaw n'u musokɔrɔbaw waliyu dogolen minnu tun bɛ yen o fɛn dɔ kɛ ala ye ala fana ko n fana tɛ sɔn ka o kɔ ka cɛn ɲinɛ ne ka o kɔfɛ ne ala ɲinɛ fo n ka o ye fɛn min kɛ n ye fo n k'o sara yan fɔlɔ ka sɔrɔ ka se laharata ma a kana misiri ko in bɔ kadira kɔnɔ koyi a kana misiri ko in bɔ kadira kɔnɔ sinafɔ ka bɔ fo Sikaso sinafɔ ka bɔ fo Sikaso ka misiri ta ka ɲɔgɔn kunna ka kɛ misiri jɔyɔrɔ ɲini o mana sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ si fo n'u fura yan walayi n'u furakaw aw faw ye ko dɔ kɛ ala ye ala bɛ fɛ k'aw sara o la ne fana bɛ min fɔ aw ye aw minnu bɛ yan bi aw fana ka jija a ka ko dɔ kɛ ala ye sini ala fana k'a denw sara o la aw faw kɔni y'a ta ka kɛ nka komi ko n'a bɛ kɛ fo sababu dɔ de ka k'a la o tɛ yan ko n'a bɛ kɛ sababu dɔ de bɛ k'a la sinon ne tun b'a fɔ mɔgɔ si sababu tɛ nin ye ala yɛrɛ ye lahuru ye ani waliyu minnu bɔra n'u fɔra o ye ni ala yɛrɛ cɛla ye nka mɛ ko n'a bɛ kɛ fo ala ka sababu dɔ de k'a la o sababu ye jɔn ye karamɔgɔw sigi ma an cɛla yan dɔnnikɛbagaw sigi ma an cɛla yan a bɛ yafa ma koyi bidon ɲɔgɔnnaw sɔrɔ man di a ye imam maliki filɛ mali bɛɛ mali yɛrɛ tɛ dɛ afiriki de l'ouest bɛɛ arabu jamana tilebi ɲanfan bɛɛ imam maliki ka masabu de bɛ fan bɛɛ lajɛlen na wa fo ka taa diɲɛ dugukolo k'a dɛbɛ meleke k'a kuru k'a bila kɛrɛfɛ imam maliki tɔgɔ tɛ tunun koyi o bɛ nka a bɛ imam maliki den jumɛn de dɔn k'o de ye dɔnni ta ka ɲɔgɔn kunna komi a fa y'a kɛ cogo min a b'o jumɛn dɔn imam maliki denw cɛ an t'a k'a ka kalandenw ye an t'a ka kɛ kalandenw ye n'i y'a ye imam maliki tɔgɔ bɛ dugukolo kɔ kan bi mɔgɔ wɛrɛ tɛ koyi a ka kalandenw de don imam shafi o bɛ ten fo ka taa diɲɛ dugukolo in melenge o ye imam maliki ka kalanden ye fo ka taa diɲɛ dugukolo in melenge a tɔgɔ tɛna bɔ dugukolo kɔ kan tuguni a den tɛ koyi karamɔgɔw bɛ yan n'a sɔrɔ an b'a den dɔ dɔn k'o fana ye dɔɔnin ta i n'a fɔ a y'a kɛ cogo min na n'a sɔrɔ an b'o dɔn an tɛ n'o sɔrɔ dɛ mɛ foyi tɛ dɛ a ka kalandenw de don o tɛ wa Abu Hanifa ta bɛ ten o cogo kelen na peut-être alimami naani in na mɔgɔ min yɛrɛ sɔrɔla o kɔfɛ o woloden na n'o ye dɔɔnin cari ne ma fili ko na kɛ Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali o yɛrɛ dun ma taa fanjan fɛ bɛ mɛ ni alimami naani ninnu bɛɛ tɔgɔ bɛ don dugukolo kɔ kan fo ka taa lahara min don o tɛ n'o sabatira ja kalandenya ani karamɔgɔya o fana fanga ka bon tuguni ka tɛmɛ denya ni faya kan denya ni faya kan kalanden ɲuman u b'a karamɔgɔ tɔgɔ to dugukolo kɔ kan fo ka taa dugukolo meleke o kalanden ɲuman o dole sigini filɛ nin ye Solomani Sako o kalanden ɲuman Solomani wuli k'a ye mɔgɔw kɛ filɛ o kalanden ɲuman dole sigini filɛ nin ye Solomani Sako kalanden n'a kɛra ka karamɔgɔ fɛ k'a ka karamɔgɔ kanu k'a diya a yɛrɛ ye
k'a yɛrɛ majigin a ka karamɔgɔ ye k'a lafasa wallahi fɛn bɛ b'o kɔnɔ min ka fisa ni den ni faya kan ni fiɲɛ bilen dingɛ kɔnɔ a ma bereminɛ de sɔrɔ bereminɛ foyi si tɛ ne na fana joyila kungo nin kɔnɔ yan fo n'a kɛra Sheikh Ibrahim ye n b'a dɔn a ka baaraw ka ca nka mɛ e de y'an bila ka na yan a ko tɛ se ka kɛ fo a ka kɛ yɛrɛ ɲinɛ a fana bilala ɲɛfɛ ka na an bɛ foli kɛrɛ kɛrɛ d'a ma ala k'a sara ka yɛrɛ diɲɛ bɛ ta nin bɛɛ ni asilamɛw an balimakɛ n'o ye an ka honorable ye n'o ye Jarasuba ye a ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ ne m'a dɔn a bɛ se ka kɛ a tɛmɛna mɔgɔw tulo kan a ko n'a sɔrɔ ne de m'a faamuya fo ne y'a fɔ ne m'a faamuya a ko e baara min kɛra ta n y'a ye n bɛ taa fɔ e terikɛ ɲɛna ɲɛna a ye kuma in fɔ tan cogo la terikɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a kan bɛ président de la république de ma n'o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita a kan b'o de ma wallahi n'an ko an bɛ kuma bi u bɛna fɔ ko misiri dala kɛra politiki ye politiki kuma tɛ ni min kɛra e b'o de fɔ ni min ma kɛ e kan'o fɔ bi bɛɛ b'a la Musafa kɔlɔn di anw ma ji di anw ma forage di anw ma centre islamique di anw ma a kɛta ala barika la bi baara min bɛ kɛra Mali kɔnɔ a fanga ka bon fo ka tɛmɛ a dan kan ne bɛ don Sikaso donda fɛ Sikaso ɲɛ bɛ kan militaire la tuma min na Sikaso donda fɛ i bɛ bâtiment ba dɔ ye bâtiment in fɛn min dépensera a ka ca ni miliyari 1 ni kɔ ye miliyari 1 ani miliyɔn 30 a b'o de la yatimɛden 500 de bɛna kalan kɛ yatimɛden 500 de bɛna kalan kɛ yatimɛden 500 o bɛ dumuni kɛ o bɛ ji min o bɛ balo ye o bɛ kalan kɛ ye wa mɔgɔ minnu bɛna o kalan fana tuguni an ka maliyɛndenw de bɛna kalan kɛ o kɔnɔna na wa mɔgɔ minnu bɛna o ladon fana tɛ dumuni min bɛna san ka di o ma o dumuni bɛɛ bɛ bɔ Mali kelen in de kɔnɔna na ye bari asilamɛw wa o yatimɛden 500 nin bɛɛ kungo de bɛna ta ka bɔ o faw kun na k'a ta ka bɔ ni premier cycle la fo ka taa bila lycée la ne ko misiri o bɛ yen ne ko salle de conférence o bɛ yen ne ko salle de gym o bɛ yen ne ko lieu de sport o bɛ yen ne ko a tɔgɔ di laboratoire o bɛ yen ne ko salle de classe a bɛɛ lajɛlen salle de conférence archive bibliothèque a bɛɛ lajɛlen de bɛ yɔrɔ in na nka silamɛw 2002 ne donna Mali assemblée kɔnɔ i n'a fɔ Sikaso député o don kama Ibrahim Boubacar Keita de président de l'assemblée a tɛ taa arabu jamana si la n'a ma ne bolo ta ka taa n'a yɛrɛ a tɛ taa arabu jamana si la n'a ni ne ma taa ɲɔgɔn fɛ ale ye président de l'assemblée ne ye député ye mais a bɛ taa arabu jamana o arabu jamana na parce que a y'a dɔn ne ye arabu kalankɛla ne ye diinɛ kanubaga ye a bɛ ne ta a bolo ka taa ye o kɔnɔna de la a kana ni arabu n'u yira ɲɔgɔn na ye ale ye ne minnu mira ɲɔgɔn na olu bɛ Sudan mais bi an bɛ yɔrɔ min na bi olu an bɛ Amérique de bi Chicago organisation fila bɛ yen Chicago kelen ye International Call Organization kelen ye Pass Project nin bɛɛ lajɛlen ye ba ɲumankɛw de ye nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o disi fa k'o kɔ fa Mali dɛmɛ na mais ne y'a fɔ jɔnni kɔnɔ y'a fɔ i sago ɲuman dɛ ne b'a fɔ n ko a sababu bɔra min ale min bɛ jamana président bi ale min ne bolo minɛ ka di nin nugu ma ale ye ne min bolo minɛ ka di nin nugu ma ne fana mɔgɔ t'a yɛrɛ ma ɲi e yɛrɛ da tuma dɔ ne fana kɛra ciden ɲuman ye o de y'a to organisation wɛrɛw nana tuguni ka n'o yɛrɛ kalifa n'an faso la k'an bɛ faso dɛmɛ donc n'an bɛ yan bi hali ni i bɛ ka tɛ yan n'an ye hɔrɔn ye an fana kan ka foli di a ma jamana b'a bolo ala ka jamana basigi an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fitna min bɛ an ka jamana kɔnɔ ala k'a wuli ka bɔ yen hujunu minnu b'an ɲɔgɔn cɛ ala ka hujunu b'an ɲɔgɔn cɛ Mali ka segin a segin cogo kɔrɔ la ka na kɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka di ɲɔgɔn ye yarabi ala m'o kɛra ye bani asilamɛw Mali bɛ yɔrɔ min na bi hali Mali jugu Mali bɛ yɔrɔ min na hali Mali jugu Mali hinɛ bɛ Mali jugu la a bɛ ji bɔ mɔgɔ ɲɛna quoi
abe mo dusu kasi kwa nin kene baw nyona de kan anga nga dugo ke alay kan kono je alay fitna min naba anga jamana ko yarabi alakaba balo mi anga jamana ko yarabi alakaba wallahi alate mo sideme fuka sura abe nyongo fe alate mo sideme fuka sura ako kadi nyongo yi alate mo sideme fuka sura abulo be nyongo bulu ka do fara la alate mo sideme malibo la halal labi amma ko be anka alaka anka no do nyona o sababu be bo yoro yarabi ala mo dira amma o sababu yoro yarabi ala mo dira amma alquran babu nya ko so bidon la horoma ko so yoro mbunya ko so anga ci baba muhammad sallallahu alaihi wasallam akadum ba yoro ko so yarabi ala mo kana yi sama kuma ko ne feka fayna o de kini o kuma kagele adamadi ni mana absi ake do ba famia fa mo ka famia o te kili amemi fo ya qaumi ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu ma uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun donc nemi la ni ko de ni ala kambe kelema ala kambe sawa ka sigi foli jonjon ka di almami segara no fede ka foli jonjon di Sheikh Amadou ma Sheikh Amadou segara no fede fo Sheikh Amadou na fo ko wallahi ko te don ko nyora da fede kata misiri nyoko na misiri jonga ko ta nyora ket ko no yesa ko kroke a segara no fede almami segara no fede ka foli kele kan di duguti ma ka dugu folo dugu de on bela jenia nterke ani baraka nyo no ye honorable député Jara Subay ka nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe dana ya min dale maka ale bi ka dana ya kuro ka daka ala mo karaye ka tike dai jamana ba awbulo ay bi atafan ala ma drama atenye haklin mamgoro ala ko di ana oma atenye sawad min goro ala mo di ma hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hakatu bala alhamdulillahi rabbil alamin mbadew ami Allahu ta'ala foka wolin mando Allahu ta'ala mi yandeme baraina foka tase akun chalima mbadew anya fawye ninguya anye joila marala dugula dugu mi wele kon nufra mbadew uluka so bilibili ba Allahu ta'ala kaso nabi wele ko misri kura usoroli ufe ni Alhaji Mustafa Sanogo ale sababu mbadew ni yale ka barai badi wa manyini Allahu ta'ala fa Alhaji Mustafa Sanogo ala ka shini kenani labangu nyala ko dana ma anaka deba bela jele abekani mbara mununke ala ka to aye sadaqatul jariya mbadi amanyini ala fa misri akake be misri akake hina misri akake nyamine misri ajoli ka ke jamana ma here badi amanyini ala fa ala ka wati urajra anna assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tiemi